tan ni 7 talan gosika ye Bamako ana lamini na a ɲɛ 12 be Washington DC ya aw be malikura kunnafoni turkalaw de kan kalame ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Washington DC Kajatu Traoré an ka bi tɛnɛndonya décembre kalo tile 18 kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan Afrique du Sud mɔgɔ welekulen dansagokɛlaw fɛ labilala san 6 minɛli kɔfɛ Mali kɔnɔna na an bɛna a laseliw kɛ aw ye a kan Burkina furancɛ fanga olu ye yɛlɛma don kumabaw dɔw don u ka furancɛ fanga tabolow la a bayɛlɛmaliw kɛra a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko remaniement ministériel ministre kumaba 3 olu y'o u jɔyɔrɔw bila premier ministre ka yamaruyaw kɔnɔna na Kader Traoré ale y'an ka laselikɛla ye ka bɔ Wagadugu a b'an bolo nɛgɛ kan an bɛna ɲininkali tɛnkunnen kɛ a la a ka ɲɛfɔli kɛ an ye a taabolow kan Baɲangarakaw fɛ yen nɔ marakɛlaw ye tɔnsigi kɛnɛ sigi tɔnsigi nafamanba n'a a sigira fitinɛw kunbɛli cogoyaw ani kojugubaw kɛli la lakanabaliya bɛ yɔrɔ minnu na kalataw waatiw kɔnɔna na an ka laselikɛla fana ale ka sɛgɛsɛgɛli bɔra a kan an bɛna olu laseliw kɛ aw ye Mali ni Burkina olu fana ye tɛgɛli kɛ ɲɔgɔn ma kiiriko baara kɛ ɲɔgɔnyaw sababu kɔnɔna la an bɛna olu fana laseliw k'aw ye ninnu de bɛna fara an ka kunnafonidilaw ka laseli tɔmɔlenw kan Mali ani dunuya kɔnɔna la ka tɛntɛn aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ka segin tuguni ka foli ni tanu lase an lamɛnbagaw ma ka fɔ aw yɛrɛ bɛ malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la Washington DC studio 6nan Kajatu Traoré an ka kunnafoniw kɔnɔna na ayiwa an bɛna daminɛ ni Jerko Van Divanter n'ale Afrique du Sud mɔgɔ ye n'a si bɛ san 48 ɲɔgɔnna la n'a tun wolokura kabini san 2017 waati la dansagokɛlaw fɛ Mali jamana kan labilala san 6 minɛli kɔfɛ Modibo Dambele bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn kɛnɛya tigilamɔgɔ in bɛ kan ka furakɛ nin wagati la Alger AFP ka kuma la Mali lakana tigilamɔgɔ dɔw AFP ye minnu kofɔ ko farafina worodugu yanfan mɔgɔ min tun minɛnen don ni a y'a yɛrɛ sɔrɔ jumadon Gerso Van Deverter ni a tun bɛ baara kɛ u ka lakana tigilamɔgɔ de ye ale tun minɛna Libi novembre kalo tile 3 san 2017 wagati min na a tun bɛna taa sojɔyɔrɔ dɔ la ni ale ni Tripoli janya tun bɛ taa fɔ kilomɛtiri 1000 na a yɛlɛmana ka na Mali la nin wagatinin na ko a bɛ lakɔlɔsili la Alger dɔgɔtɔrɔso dɔ la lakana tigilamɔgɔ dɔ olu ka fɔli la a muso Sherin Van Deventer ale ɲinigalen AFP fɛ farafina worodugu yanfan na a ma sɔn ka kuma ni kunnafoni kan nin yɔrɔ la ko wele cayara kojugu minnu bɛɛ bɛna wagati kelen ko an kɔni anw yɛrɛ nin ko y'an kamana gan an mun y'a ka denbaya ye Faransi jamanaden Olivier Dubois ni ale fɛnɛ tun welekulen don ale tun y'a yira k'a fɔ a ka bilali senfɛ marsi kalo la ni a ka ca ni san 1 ye a tun bɛ minɛni la ni u ka farafina worodugu yanfan cɛ ɲɛ ale tun ye o kuma in sɛbɛntiya a ko nin ye Noël nisɔndiya waleba de ye o laseli kɛ u ka kunnafoni bɔlɔsira kan ni o X ye mɛ kalo laban na u ka ja dɔ ni mun bilala bɔlɔlɔsiraw kan ni a sɛbɛntiyara AFP fɛ tun bɛ cɛ dɔ yira ni bomosi jan b'a la ni ale tun bɔlen don Jerko Van Deventer fɛ a y'a yira k'a fɔ k'ale tun minɛnen don Mali jamana kɛɲɛ ka yanfan na u ka jatigɛwale groupe de G-SIM fɛ ni o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ni ale ye Al-Qaïda bolofara ye a ye weleweleda kɛ ko ka dɛmɛ de joona yaasa a bɛ se ka ka kanabilali sɔrɔ cogoya min na Burkina Faso premier ministre ye bayɛlɛmali kɛ u ka furancɛ fanga taabolow la ayiwa a yirala k'a fɔ ko a kotigi dɔw a lawaleyara karidenw na ayiwa yɛlɛma kɛra minisiriso kumaba dɔw la i n'a fɔ kɔkanko ani énergie o ni dugujukɔrɔ nafolomafɛnw olu bɔliw ani kalanso sanfɛ kalansobaw an ye wele bila an ka laselikɛla ma n'a ye Kader Traoré Kader b'an bolo nɛgɛ kan Kader an ka foli b'i ye awa mun de ye nin yɛlɛma ninnu sababuya i bɛ se ka mun de fɔ an ye a kan aniya Kayatu ayiwa an bɛ se ka min fɔ nin yɛlɛma nin na an bɛ min na i n'a fɔ sisan kɔni fanga ɲɛmɔgɔw ma kibaruya tɛntɛn di an ma k'a fɔ fɛn min kama nin yɛlɛma ninnu donna nka i n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na yɛlɛma kɔni o donna minisiriso 3 de la a minisiriso o ye ministre min bɛ kɔkanko kunna ale t'u kalifala muso dɔ ma min tɔgɔ tugu Olivia Rwamba ale bɔra ye ka karamɔgɔ Traoré de sigi ale nɔ na karamɔgɔ Traoré yɛrɛ ale yɛrɛ tun bɛ nin gouvernement kelen kɔnɔ nka ale tun ye ministre dankan ye min tun bɛ kɔkanko kunna a filanan o ye ministre dankan min sigira kura ye
coopération régionale kuna ale Sela madame Sela Kabore aywa ministre so plana oye dugujukoro nafoloko ye ani bebe kata anga kuranko kuna ale to kalfara Simon Pierre ma aywa oye ale boye ka Yakuba Guba sigi ale nona ani fana ka tila ka Joseph Marie André ale to blano kalanso kuna oye ale boye ka Sosten Dingara sigi ale nona. Aywa Kader anga foli bi nga ɲininkali ye min ye sisan muso ni n'o ye Olivia ye an y'a ye a bɛ fɛn camanw na baara camanw kunna wagati tɛmɛnen ninnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel mara yɔrɔ minnu n'u Burkina ni Niger ani Mali farala ɲɔgɔn kan k'a sigi a y'a jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ o siraw fɛ a yera kosɛbɛ jabaraninw kan a yera kosɛbɛ kunnafoni siraw ni fɛnw fɛ awa e yɛrɛ bolo sisan mun de y'a waleya a ka ta ka bɔ a nɔ la baara nin ka bɔ a bolo yala u y'a bila yɔrɔ wɛrɛ la wa? Aywa ni yɛrɛ Clivia Romba ka bɔni a ka ministre min kɔ kan ko kunna o yɛrɛ kɛra balinako ye bɛɛ fɛ sabula an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan Olivia yɛrɛ bɛ taama na nasara jamana kɔnɔ ka taa Rusi ani Ukraine fan fɛ sabula ale tun ye ka taali kɛ sigikafɔ dɔ la o jamana ninnu kɔnɔ ayiwa ni yɛlɛmani nin kɛra ale kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira n na ko an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a kɛra i n'a fɔ u bɛ fɛ ka Olivia Romba yɛrɛ sigi aw y'a fɔ ɲɛfɔ cogo min na ka taa fandara fan fɛ jɛnkulu min sigilen don Burkina Mali ale ni Niger kan n'an y'ale wele ko AES Alliance des États du Sahel ayiwa dɔw ko a bɛ komi i n'a fɔ o bɛ yɛrɛ fɛ ka ministre so o bɛ fɛ ka cikɛda kura dɔ sigi Burkina Faso min bɛna se ka to a filɛli kɛ ka taa AES fan fɛ o de ko Olivia Romba bɔ yen yaasa ka se ka ale bila o cikɛda kura nin kunna an bɛna min wele ko Commission nationale des États du Sahel. Yala ni yɛlɛma ninnu a nafa jumɛn b'a la walima kɔlɔlɔ jumɛn b'a la e yɛrɛ bolo komi ye kunnafoni sɛnsɛnla i bɛ se ka mun de fɔ an ye o kan? Ayiwa nafa min bɛ se ka sɔrɔ la an bɛ se ka fɔ ko siɲɛko naani ye nin n'a sɔrɔ kapitɛni Ibrahim Traoré kɔni ale bɛ yɛlɛma donna a ka gouvernement kɔnɔ a bi komi i n'a fɔ hali bi ale bɛ yaalali de kɛra ka se ka ministre ɲɛnamaw sɔrɔ ka se ka maa dakabananw sɔrɔ min bɛna se ka bila yɔrɔ min na o yɛrɛ magoya bɛ an bɛ wele ko les hommes qu'il faut à la place qu'il faut an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan an bɛ se k'o de fɔ kapitɛni Ibrahim Traoré kɔni ale bɛ yaalali de kɛra yaasa ka se ka mɔgɔ ɲɛnamaw sɔrɔ u ka se ka siri ministre sow kɔnɔ ka se ka u ka baara kɛ a ɲɛma ka se ka to faso ka yiriwali sɔrɔ ani ka se ka to yɛrɛ faso ka gwɛlɛya min yɛrɛ faso kan ka taa lankanabaliya kan ani nafolo yɛrɛ sɔrɔ ko yɛrɛ kan u ka se ka o bɛɛ da kelen ale ka gouvernement kɔnɔ. Awa an ka foli bɛ i ye Kader Traoré nin tun y'an ka laselikɛla Kader Traoré kumakan ye directement na an ka nɛgɛw kan ka bɔ Burkina Faso. Sisan an ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Aisa an bɛ to Mali ani Burkina furancɛ olu ka ko la a yirala k'a fɔ ko Mali ni Burkina ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baarakɛɲɔgɔnya mun kɔnɔna na ka taa kirikow ani hakɛ sariyaw ni jo sariya ko olu lawaleyaliw olu kan Mariam Kuyate n'ale y'an ka laselikɛla ye ka bɔ Bamako a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ka an ka kumakanw lamɛn. Burkina Fasokaw ka kiiritigɛsoba ɲɛma Mazombe Jean Condé ko fara a bilasiralibaga 5 kan n'u bɛɛ lajɛlen ye magistraw ye u ye tile 3 baara kɛ kiriko bunankun kan ni Mali kiiritigɛsoba ɲɛmaw ye Bamako. Laɲiniw tun tɛ dɔwɛrɛ ye ni jamana 2 kiiritigɛlaw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na sariya kisaw ka kɛ kelen ye yaasa fanga ka don u ka seko n'u ka baara kɛcogow la. O tile 3 baara ɲɔgɔnya kelen kɔ kɔrɔfɔw cɛla ni ka taa fɛsɛfɛsɛ juma tɛmɛlen furancɛla tɛmɛ fanga ɲɛma Colonel Assimi Goïta jamanakuntigi ale ka laseliw kɔnɔ a y'a yira ko baaraw ɲɛna a ye foli ni tanuku ye ni ka tila ka ɲɛfɔli k'u ye ka gɛlɛya kiriko jɔyɔrɔ kan ka sanga ni jamana 2 bɛ lahalaya min na ni waati in na. Min ye Mazombe Jean Condé ale y'a yira ko ni ala sɔnna ma ni ladilikan nafama minnu dilen filɛ Colonel Assimi Goïta fɛ ko jateminɛ bɛna kɛ ni jamana 2 kiiritigɛlaw fɛ yaasa ka se ka u don ba la a ko a jigi b'a kan jɛkafɔ min bɛ Mali ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ k'o na kɛ sababu ye ka ni jamana 2 ka ɲɛtaw sabati. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ayiwa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye halisa jirala k'a fɔ ka bɔ décembre kalo tile 11 na ka taa se fɔ a tile 17 ma fɛrɛkɛnɛba n'a bɛ wele nazarakan na ko festival du vivre ensemble o kɛnɛ kun dayɛlɛlen don k'a sigi tumutukaw fɛ yen nɔ Mohamed Daɲogo n'ale ye VOA ka laselikɛla ye a bɛ laseli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Walasa ka badenya balimaya ani sinjiya ko sinsin Tombouctou ni ɲɔgɔn cɛ ani Tombouctou ani maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛnajɛ belebele min tɔgɔ ko festival vivre ensemble o ɲɛnamayara Tombouctou dugu kɔnɔ a ɲɛnajɛ sigibaga sen kan n'o ye Salah Mayiga ye an ka ale lamɛn. Festival an y'a sigi kun mun kama o de pour que communauté ka se ka
ka se ka ɲɔgɔn retrouver ka activité kɛ ɲɔgɔn fɛ ka échanger ka communauté lien renforcer a bɛ se n'i ye festival lajɛ communauté bɛɛ b'a la étranger bɛ na Tombouctou mɔgɔw bɛ yan Bamako mɔgɔw bɛ yan Mopti mɔgɔw bɛ yan donc bɛɛ bɛ yan a sigila pour que mɔgɔw ka ɲɔgɔn retrouver Tombouctou la sans kɔnɔ siɲɛ kelen pour que u ka kuma k'a la donc jamana in difficulté b'a la mais ko jamanadenw yɛrɛ bi u caman kɛ pour que jamana ka se ka sigi ka taa ɲɛ. Nin tako segina in n'ale kɔni baaraw bolila ko musolakaw olu kɔni u bɛ se ka kɛnyɛrɛ baaraw kɛ cogo di ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye o baaraw bolila o kan. Madame Touré Aminatu Abdusale ni ko in denbaya taara ka di ale ma an k'ale hakilinata lamɛn nin ko in kan. Vraiment ne ni Tombouctou muso an kumana kosɛbɛ parce que ngo nan sigira ka kuma an b'a lajɛ n'u b'a fɛ n k'u dɛmɛ cogo min na an bɛ se k'u dɛmɛ ni n bɛ se k'u conseiller cogo min na fana n bɛ se k'u bilasira donc o de kɛra an ka débat ba ye donc n y'a f'u ye u ka fara ɲɔgɔn kan parce que n'u farala ɲɔgɔn kan u bɛ se ka min sɔrɔ u ka baara la a tɛ se ka fɔ ka ɲɛ donc o ye n ka laɲini ye u ka se ka fara ɲɔgɔn kan pour que u ka se k'u ka baara ko taa ɲɛ. Tombouctoukaw yɛrɛ bolo nin ko in ɲɛnajɛ dɔrɔn tɛ sabula wagati de don mun b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ka kan kelen fɔ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ani ka ɲɛnajɛw fana k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ. Madame Touré Aïssata Haidara ale ye Tombouctou ka ye an ka a lamɛn. N'i y'a mɛn a ye n'an ka balo ni ɲɔgɔn ye c'est que an kan ka fɔ ɲɔgɔn funu kɔrɔ o de la an ye nin festival ni sigi sen kan pour que Mali fantan naani bɛɛ Mali couleur bɛɛ Mali kumakɛlaw bɛɛ an bɛɛ ka jɛ ka kɛ kelen ye an ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jama la yan tan cogo min na siya bɛɛ b'an na marakaw bi yan bozow bi yan kɔrɔbɔrɔw bi yan surakaw bi yan kadaw bi yan nɔ ne yɛrɛ ye fulamuso jɔlen yan o kɔrɔ yan nɔ o de ye Mali yɛrɛ ka beauté ye o de ye Mali ka yɛrɛ yira yɛrɛ ye. Mun kɔni ye dɔnkilidalaw ye kɛrɛnkɛrɛnyala kolon bɛ yen n'o tɔgɔ ko El Bilal Sudan olu nisɔndiyalen don ka ɲɛsin nin ɲɛnajɛ in ma sabula a b'a to olu ka seko ani dɔnko u bɛ se ka kɛnɛ sɔrɔ u bɛ a kɛ yɔrɔ min na wa laɲini minnu fana b'u la u bɛ o fɔ. Abelu Yatara ale ye nin kolo in ɲɛmaa ye an ka lamɛn. Lafiya kɔni yɔrɔ min an bɛ yen a b'an fɛ parce que cogo min an b'a ye a ka fisa ni fɔlɔ parce que sisan an bɛ tulonkɛ kɛ an bɛ mariage kɛ an bɛ bɛɛ kɛ sisan mais fɔlɔ a tɛ yen mais sisan yɔrɔ min an bɛ yen vraiment a ka di an ma an bɛ la peine de ɲini a kana mɛn Mali la c'est pas tant parce que Mali bɛ an b'a fɛ ka lafiya ka na. An b'a yira k'a fɔ nin ɲɛnajɛba in kɔni ale kolonbokaritɔ mun kɔni ye minisiri Andogoli Gindo ye n'ale ɲɛsinen don seko ani dɔnko kow ma ale de ye nin baaraw kolonbokari o kɛra Tombouctou maabaw olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna nin kɛnɛ kofɔlen in kan. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka segin ka bɔ Tombouctou. An bɛna taa duniya lamini kunnafoniw kan yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 11 fagara ani ka tila ka 88 ɲɔgɔnna jogin kosɛbɛ tamɛnɛba sen fɛ bin tɛnɛ in na Konakiri Lagini Faba camancɛ yan fanfɛla la ka sabu kɛ ta donna u ka jamana taji depoba la u fuduna ayiwa a yirala k'a fɔ ko laselilikɛlaw y'a yira k'a fɔ ko a sababu kɛra a kɛra sababu ye ka dugu lajɔ awa ko fɛnɛ ko a lawaliyara fɛnɛ kalum n'o ye u ka foroba fanga cakɛda sobaw olu bɛ kimi kɔnɔna na awa jamana ka lakanakɛlaw cakɛda pétrole soba ale ka laseliw la fɛn min fɛnɛ Jean Traoré n'o ye pompiers ka ɲɛmɔgɔ dɔ ye ale fɛnɛ laseli kɛ ani jamana kɔkan ko kotigiso ka ɲaɲe senfɛ bi sɔgɔmada in na k'a yira k'a fɔ awa ko jate minnu kɔni bɔra ko u kɛɲɛna fɔlɔ mɔgɔ 11 fagali ani 88 olu jogini na ko ga ko halisa ko jate ma jɔ fɔlɔ ko sabila ko lakana baaraw bɛ sen na halisa ayiwa ko ɛri nataw la u bɛna na a tɔ ɲɛfɔ ka lajɔli kɛ a la. Fɛn min ye chinois 9 ɲɔgɔnna ye olu nɔ minɛna Faransi lakanakɛlaw fɛ ka sabu kɛ ko siga kɛlen don u la k'a fɔ ko u kɛlen bɛ ka yɛrɛjabɔ sow bila sigi Faransi jamana dugu dɔw la yen nɔ
awa ko musow be yerjabolu ke yoro mununa la k'a fɔ ko a mɔgɔ kofɔlen ninnu kulu ni ko muso 5 ani cɛlamɔgɔ 4 ɲɔgɔnna olu be ala awa ko nɔ minɛna décembre kalo tile 12 waati la awa u y'u minɛ u ka sow kɔnɔ ani dɔw fɛnɛ minɛna Faransi dugu 2 wɛrɛ kɔnɔna na. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ayiwa ni an doni an ka kunnafoni taku filanan kɔnɔna la k'a fɔ aw ye halisa aw bɛ marikula jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ an ka studio 6nan kɔnɔna la VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ n'a lamini na an ka sanfɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ an ka sanfɛ bɔlɔlɔ siraba kan www.voabambara.com walima an bɛ sɔrɔ an ka pagew kan nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la directement na Facebook kan ani YouTube ani Instagram ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ɲɛ an bɛna an sema fa sisan ka taa tawdenikaw fɛ yen nɔ ka kɛɲɛ ni u ka ɲɛmɔgɔya so dɔw n'u ma segin ka t'u ka dugu la ka kɛ a sababu kɛ lakanabaliya tun ye waati la a yirala k'a fɔ ko ka kɛnɛya ɲɛmɔgɔya so ko sigilen bɛ Tɔmɔtukaw de fɛ yen nɔ fɛn min ye Mohamed Daɲogo ye n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ale ye a ɲɛmɔgɔya so n'a tɔgɔ ko Dr Musa Kulubali masala la ayiwa tawdenikaw ka kɛnɛya taabolow kan an ka u ka masalaw lamɛn. On peut dire que ça va malgré les difficultés. Alors donc on sera ka solution do soro minum be se ka to am se ka ta population froquée là où bioromuna voilà donc donc généralement mo santé mo ko ni ni isente fen chamana i kone bi te ka mo froquée de la e bi se ka ni ma na soro ni mo ro bi ñoo soro e u se ki mine mais ni i kone ka hors de mission bi bulu i ka fro bi bulu problème fo itala lakana ko kente ka diguna sawma bon taw de zone na lakana ko degun bati parce que en RFI non bon force de l'ordre no yo soro sunu gendarme ni fon bon problème era bolu mun no fe o luto zone na donc ni kontara kata na fo e docteur de ibita fragel de la ini mo mana ñoo soro problème tala donc bayira ka fo bi ambe dumna ko bi tawni marala kenya ko asabatlendo awref sabatlendo kena ko sabatlendo mais kono bi bo e nya fi chugumna e ko i kamino kan kibulu papier kan kibulu mi baro ka fo ko e docteur yi abana sinon kena ko koni ça va dagoro la mi kono beno wolo o de ka wele bla kena mo be kena hukumu ko na tawdini aywa ka hagli wele blo mo be ka klitsiki c'est-à-dire que anye fait mon fo o kelene do nambita ami disposition do ski senga pour que alors donc na utara problème fo ikano soro chugumna sinon alhamdulillah Dieu merci. Ayaw ka kunnafoniya sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye ayaw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen yaasa ka fitinɛ kɛlɛ ka bɔ kalata waati ninnu na lakana baliya dagalen bɛ yɔrɔ minnu kɔnɔna na marakɛlaw ye tɔnsigi kalankɛnɛ basigi bayangarakaw fɛ yen nɔ min hukumu kɔnɔna na u ye wele bila u ka fasojamakulu ani sigida ɲɛma dɔw ani musokulu ni sifinkuluw ma VOA Bambara ka laselikɛla Tijani Wederago ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Kalata waatiw mana se a bɛ na ni gɛlɛya ye kosɛbɛ maanifinw ni ɲɔgɔn cɛ sigida kɔnɔ ka sabu kɛ hakilina ko ye walasa ka fɛɛrɛ ɲini o gɛlɛyaw la Bajangara marabolo kɔnɔna na tile fila lajɛrɛ kɔni kɛra lajɛrɛ mun yɛrɛ kɔnɔna na kalan ale ni ɲɛfɔliw bɛ kɛ maaw kun cogo min na u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ kalata sariyaw ani kalata tɛmɛcogow kan bawo jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni kalata sera a bɛ na ni funufunu ye maanifinw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Fatumata Gindo b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na kɛnɛ in bɛ élection de kan n'an ko vote
n'a fɔra vote bɛɛ b'a dɔn min b'a la saya b'a la sinji fara b'a la furusa b'a la balima fara b'a la donc pour que ko o bɛɛ éviter o bɛɛ kana sɔrɔ ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye donc yani a tuma ka se u bɛna kalanw de d'an ma pour que k'o kɛlɛw ni o sinji faraw ni o baden faraw ni o furu faraw ninnu bali. Sɔni kalata waatiw kɔni bɛna se nin tile fila lajɛrɛ in kɔni na kɛ sababu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sifilakaw ma u ka se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ kalata kɛlaw kan. A gɛlɛya fanba u bɛ binna olu de kan i n'a fɔ Yusuf Mayiga b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na ale ye sifilaka ye Bajangara. Parce que généralement c'est des conflits d'intérêts, conflits d'opinion. Et nous les jeunes et les femmes sont généralement les musolakaw. O de kosɔn an kan ka kɔn ka hakilina bilasiraliw boloda ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu sɔrɔlen do bi lakanabaliya degun kɔnɔ. Lajɛrɛkɛlaw kɔni y'u hakilinaw di gɛlɛyaw kan ale ni fɛɛrɛ minnu kɔni bɛ se ka sigi sen kan Bajangara marabolo kɔnɔna na kalata nataw la a kana na ni gɛlɛya wɛrɛw ye ka fara lakanabaliya gɛlɛyaw kan. Aïssata Tembeli ka fɔ la a sewalen de bɔra nin lajɛrɛ in na. Vraiment an yɛrɛ kun tɛ nin ko ninnu kalama a difficulté ba de kun b'an yɔrɔ parce que ni yani élection cɛ an kun bi mankanw ci ni élection tɛmɛna fɛnɛ ni dɔ gagnena dɔ ma gagné an kun bi kɛlɛw kɛ déjà kɛlɛ b'an kan ni nin ko ninnu kɛlɛ fana nana fara an ka ko kan a bɛ gɛlɛya de las'an ma. Dɔm Tembeli fana ye sifilaka dɔ ye an k'ale hakilina lamɛn. Nous pensions que les conflits c'était an kun b'a miiri k'a fɔ ko kɛlɛ dan ye du kɔnɔnaw de walima anw ni ɲɔgɔn cɛ nka nin sen fɛ an y'a faamuya k'a fɔ ko kɛlɛ wɛrɛ bɛ yen mun ni nin si tɛ kelen ye u y'a ɲɛfɔ an ye an kan ka fɛɛrɛ minnu latigɛ ka se ka o kɛlɛw ban i n'a fɔ kalata kɛlɛw. Les conflits liés aux élections. Lajɛrɛ in kun cɛra ni laɲini dɔw ye n'o dɔ de ye ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan mun b'a to Bajangara marabolo kɔnɔna na kunnafoniyaw bɛ se ka di fan bɛɛ lajɛlen n'an b'a fɔ a ma ko sensibilisation mun yɛrɛ bɛ tali kɛ kalata kɛlɛw kan. Tijani Wedraogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi. Radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministrew ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Kunu kari ani bin tɛnɛna yirala k'a fɔ ko Bani Sirala ye gosili kuraw kɛ tuguni Gaza mara mɔgɔw kan ayiwa ko a senfɛ mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna olu bɔnɛna u ni na baɲumankɛ tɔnkulu dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ mɔgɔ ladon kɛ olu y'a yira k'a fɔ k'u b'a la ka lawula kama ko ka Gazakaw kɔngɔ de bila u kan ka u ladɛsɛ. Modibo Dambeli ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Ani duniya ka nisɔgoya yira ka ɲɛsin faso jama mun sara ni kɛlɛ in senfɛ ni a bɛ taa fo mɔgɔ ba 20 na. Bani Sirala Sardasu bɛ u ka Sardasu larawuli baara la Palestine ale dugukolo kan ni adamadenya tɔpɔtɔ hakɛ gɛlɛmanw waleyaw bɛ sen na ye. Dankarili mun tara ka ɲɛsin Hamas fɛ Bani Sirala kɔnna Octobre kalo tile 7 baɲumankɛtɔn Human Rights Watch ye Bani Sirala jalaki ko a bɛ kan ka faso jama ka kɔngɔ k'o kɛ kɛlɛ fɛrɛ ye Gaza mara kɔnɔna la ko o ye waleya ye mun bɛ dankari kɛlɛ sariyaw la. O kɛlen u fɛnɛ ko Human Rights Watch ko o ye tɔn ye mun bɛ yahudiyaw ani Bani Sirala kɔnna ko Bani Sirala kɛlen do ka ji balo ani taji tɛmɛsiraw k'olu datugu tabɔn kama la adamadenya dɛmɛ o laseli kɔnɔna la ani ka sɛnɛkɛyɔrɔw tiɲɛ yasa faso jama minnu bɛ yen u kana se ka dayirimɛ minɛnw u kana se k'o sɔrɔ ni laseli kɛra Human Rights Watch baɲumankɛtɔn fɛ tile 10 Ameriki kɛlen k'a ka veto ta duniya jamanaw ka keleya tɔnba Conseil de sécurité ale kan ka i dantigɛ ni koɲa in ka tɛnɛndon ni sɛbɛnfura kura ye yasa kɛlɛ bɛ se ka jɔ cogoya mun na Gaza wagati min na Washington ni ale kɔrɔtɔlen do a teri ani a dɛmɛbaga ni o ye Bani Sirala ye. Ameriki jamana ka Sardasu ka ministri Lloyd Austin ale kan ka se Bani Sirala tɛnɛndon. Ayiwa waati tɛmɛnen na dɔgɔkun tɛmɛnen na CEDEAO ka tɔnsigi senfɛ u ye laɲini kɛ fɛn min ye Niger frontière fanga mɔgɔw ye k'u ka jamanatigi kɔrɔ Mohamed Bazoum ko ka a labila teliya la joona joona. An ka laselikɛla Alpha Ka ale bɛ a ka kumakanw a ye laseli dɔw k'a kan an ka jɛ an ka lamɛn. Lamini jamanaw ka ɲɔgɔn ye laban kɔfɛ Abuja
kow be ka fɔlɔ ka sigi sen kan CEDEAO ani CNSP ni ɲɔgɔn cɛ kamasɔrɔ some in sen fɛ jamana ɲɛmaw tun ye a latigɛ k'u na Sierra Leone ani Togo bila kumaɲɔgɔnya la k'o waleya Togo kokanko ministri Robert Dussey ye tagama kungurunin boloda alamisa min sen fɛ ani Niger ministri ɲɛma Mohamed Lamine Zein ni Niger kokanko ministri kumana bɛnkan kɛra min kan an k'o lamɛn. Et nous avions eu une séance de travail très enrichissante. An bɔra kumaɲɔgɔnya dɔw kɔnɔ nin wagati na minnu nafa bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ. Ani ministri ɲɛma ani kokanko ministri an kumana donatɛmɛ fanga in janya kan ani a kɛcogo ɲuman. O ye tagaɲɛba ye min ye ne yɛrɛ nisɔndiya kosɛbɛ. Nin baara minnu kɛra an nata a yira jamana ɲɛmaw la CEDEAO ye minnu ci kumaɲɔgɔnya la u ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ. Nin baara ninnu kɔfɛ an kan ka an kɔsegi janvier nata. An dalen b'a la ko yani o wagati cɛ an na se ka bɛn nin donatɛmɛ fanga in kɛcogoya ɲuman na sabula CEDEAO sigilen bɛ ka o de makɔnɔ an ni Niger ka baara kɔfɛ. Suite au travail que nous aurons avec la partie nigérienne. O wagati kelen CEDEAO ye laseli sɛbɛn bɔ min b'a yira k'u ye Niger fanga dafiri lakodɔn sɔrdasiw fɛ kamasɔrɔ ka kɔn nin kalo tile 10 ɲɛ u tun kɛlen bɛ ka Mohamed Bazoum dɔrɔn de lakodɔn Niger jamana ɲɛmaaya la kabini coup d'état kɛra o n'a ta o ta CEDEAO kiiribulon n'a bɛ wele Cour de justice o fana y'a wajibiya ko sɔrdasiw ka Mohamed Bazoum ni a ka denbaya labila joona joona wa ka da u tulo kan k'u ye sariya caman sɔsɔ minnu tun bɛ jamana ɲamakɔrɔ in bali minɛli la ani a muso ni a den u y'a ɲini fana ko Niger sɔrdasiw ka sariya sunba ni o ye constitution ye o sigi a nɔ la ni wagati in na CNSP marabagaw ma CEDEAO jaabi fɔlɔ Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Tarawele bolo. Nga taa Burkina Faso sirantolanta bunagun kan ka sanga ni kan Côte d'Ivoire ba fɛn ŋɔni saba min bɛ tan san wɛrɛ ba fɛn ŋɔni naani janvier kalo ani février kalo la Burkina Faso sirantolantanaw minnu bɛna ye a kɛnɛ kan olu tɔgɔw bɛ fɔ sinigɛnɛ araba décembre kalo in tile 20 san ba fɛn ŋɔni saba in na Burkina Faso forobatɔn degeli karamɔgɔ fɛ Kader Traoré VOA lasigiden Wagadugu bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Ɲani Burkina Faso ka sénatlontan kuluba min bi jamana yɛrɛ kofɔ n'ale étalon di Burkina ye ɲani olu ka se ka o senfa ka taa Abu Dhabi yaasa ka se ka taa Coupe d'Afrique CAN 2023 nata labɛn olu ka degeli karamɔgɔ Hubert Velid ale kɛ ka laseli kɛ min kɔnɔ a bɛna sugandili kɛ ka taa sénatlontanla 27 minnu kɛ ka taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ. Hubert Velid kɛ ka nin laseli nin kɛ arabalo natara nka an bɛ se ka min fɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira n na ko sénatlontanla minnu bɛɛ ye tari kɛ nin ɲɔgɔndan nin na n'an ko éliminatoire CAN 2023 olu caman bɛɛ kɛ ka kɛ nin liste nin kɔnɔ. Dannabaliya ani sɛgɛsɛgɛko olu kɛ ka kɛ sénatlontanla 2 le kan. A fɔlɔ o ye Bertrand Traoré ye ale yɛrɛ ye étalon ka capitaine ye min jogira novembre kalo tɛmɛni Coupe du monde éliminatoire senkɔrɔ. A filanan o ye Frank Lassina Traoré ye ale bɛ tani kɛ Ukraine lakɔn ka jamana na Shakhtar de Donetsk ale fana jogira kabiri septembre kalo tɛmɛni o ŋana fila ninnu a ma lɔn n'a sɔrɔ olu labɛnnen don ka se ka taa tali kɛ nin Coupe d'Afrique ni préparation na Abu Dhabi dugura. Hakilinajigira Burkina Faso bɛna tani kɛ CAN 2023 ra groupe D kɔnɔ min sigilen don Buaké dugura. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. An yɛrɛw fɛ yan Bamako Stade Malien de Bamako bɛ ɲina saison 2023-2024 Coupe de la Confédération phase de poule tile 4 ɲɔgɔndan labɛnni na o ɲɔgɔndan bɛ tan sinigɛnɛ araba décembre kalo tile 20 san 2023 in na Stade du 26 mars la Bamako. Stade Malien de Bamako bɛ Afrique du Sud Sékou Kounou United FC bisimila a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ ni nɛgɛ 16 dana gosira. VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kalasiri don. Ayiwa an balimaw y'a faamuya k'a fɔ ko nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na an ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka da aw ma olu de tun ye nin kuruba la a labɛnw kɛra Cheikh Thierno fɛ a laseliw kɛra u ye ne Kayatou Traoré fɛ an b'a laɲini k'a fɔ aw ɲɛna an ka nin jɛmukan ye a b'a postelen sɔrɔ VOA Bambara ka pagew kan YouTube kan ja fɛn fɛn min bɛ tɛmɛ a kɔnɔ a b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen nɔ awa ka laɲini kɛ aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to an ka pagew la YouTube Facebook ani Instagram kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye a k'an bɛn waati wɛrɛ. Kuleje, kofisa, kofis, karanga, lomba, chilonga, kumbale.